aw ma fili kibaruya duman de don k'a lase aw ma salon i n'a fɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kelen ɲɔgɔn kan cogoya min na Cheikh Harun Gakou ale ni ka fara mashayikhw tɔw kan n'o de ye Cheikh Abdoulaye Koyita Cheikh Mahmoud Kouma ka fara cheikh wɛrɛw kan u bɛ lajɛ ba min kɛ palais de la culture Amadu Hampâté Bâ la mun kosɔn ka se ka aliyatimɛw orphelins ka se ka olu dɛmɛ donc janvier kalo min n'an b'a kɔnɔna na san 2026 ale tile 25 yɛrɛ 14h pile a ɲininen don aw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka bɔ ka na palais de la culture la i n'a fɔ dakɔnɔ ɲi i n'a fɔ salon a kɛra cogo min na rentrée gratuit don wari ko t'a la donc a ɲininen don aw bɛɛ lajɛlen fɛ wagati kofɔlen k'aw sɔrɔ palais la mun kosɔn palais kana fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An balima silamɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli ye ka bɛn n'a ka wagatiw cogo ye. Alhamdulillah bi an nana Cheikh Haruna ka yɔrɔ la bi an b'a ka bitigiba min n'a y'a dayɛlɛ Bako Jikɔrɔ ni polisiw Kalabankoro tournée la an nana se a ma bi ni Ala sɔnna ɲininkaliw b'an bolo. Alhamdulillah Cheikh an kɔni farala ɲɔgɔn kan an b'a jigiya kibaruya duman b'i bolo k'a lase an balima alisilamɛw ma donc n'a sɔrɔ kuma min b'i bolo k'a lase u ma. Alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fɔ ani cɛ a ka bonya na a sera ma kɛnɛ in kan. Kibaruya min bɛ an bolo o de ye alakira sallallahu alaihi wa sallam a sigiɲɔgɔnya o sɔrɔli o bonda de dayɛlɛlen filɛ nin ye an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn dan kɛ n'o de ye alatimɛw kungo ye n'Alahu taala jɛnɛna sini an yɛrɛ bɛ taa Gambi a bɛɛ ye nin ko in de dimanche fana conférence ba dɔ b'an bolo Dakar a bɛɛ ye alatimɛw ka ko ye maliyɛnw fana ma to ko fa alatimɛw b'an bolo yan olu fana mago b'a la faw la fa minnu b'u jɔ u faw jɔyɔrɔ la an'u mago bɛ baw la minnu b'u ɲinɛ u ka bangebaaw ayiwa ka fatoli kɔ wala o lahala in na weleli bilala bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ni Ala ye ayiwa dimanche yira n na nin kalo in kɔnɔ n'a bɛ taa bɛn le 25 janvier 2026 n'a bɛ kɛ palais de la culture la Badilabugu ni Ala sɔnna o ye alatimɛw ka dɔn ye bɛɛ lajɛlen ka taa cɛ ni muso denmisɛn ani makɔrɔba an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye nin don in a kɛrɛnkɛrɛnyara ni alatimɛw ka don de ye ayiwa n'o de ye maa minnu bangebaaw fatɔra k'u to ɲɛnamaya in kɔnɔ o don aw ye alatimɛw yɛrɛ ye u bɛ kuranɛkalanw kɛ a b'u ye an b'u présenter u bɛ lahala minnu na a bɛ bɔ a kalama ni Ala sɔnna a ma o de ye nisɔndiya ci ye k'a lase bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulillah rabbil alamin comme a yɛrɛ bɔra ka an balimakɛ ka kumaw mɛn cogo min na k'a fɔ ko dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolo yatimɛdenw tɔgɔ la n'a bɛna kɛ palais de la culture la Inch'Allah le 25 de nin kalo ye le 25 janvier 2026 voilà ni Ala sɔnna kuma tɔw an bɛna di an ka ustazi ma Jaw Jawara Ustazi Jawara alhamdulillah comme an bɛ conférence caman ye cogo minnu na yala a ka nin conférence a kɛlen don k'a bolola cogo min na a yala don wari sarako de b'a la wala a kɛlen don ka organiser cogo di ani wagati jumɛn dan tigɛlen b'aw bolo mɔgɔw kana ka bɛn wagatiw ma Inch'Allah. Usain Musa an b'i fɔ kosɛbɛ an b'a lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fɔ k'a fɔ video ninnu n'u y'a sɔrɔ u k'a tigɛ ka cari mun kosɔn maaw caman ka se k'a sɔrɔ salon ta o ma kɛ basi ye min na ni a dɛsɛra ɲinan ta fana donc a bɛ ɲini an balimaw fɛ u k'u teliya u ka bɔ i ka ɲininkali a ɲɛna kosɛbɛ ɲinan karamɔgɔba caman bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ salon an ye maaba caman ye kɛnɛ kan cogoya min na ka taa Cheikh Mahmoud Kouma la ka taa bila fo Cheikh Abdoulaye Koyita ka taa bila Cheikh Harun Gakou yɛrɛ la Cheikh Ibrahim Fadiga ka fara mashaikh wɔɔrɔw kan i n'a fɔ an balakaw yɛrɛ fana fanfɛ maa wɛrɛw fana bɛ yen cogoya min na donc o kosɔn fɛn min yɛrɛ kɔni ye dimanche i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na le 25 janvier ka bɛn selifana seliw yɛrɛ kɔfɛ 14h pile a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ o k'a sɔrɔ bɛɛ bɛ kɛnɛ kan a ma fɔ ko maaw ka wuli ka bɔ u ka so 14h pile de a fɔra de ko 14h pile de ka maaw sɔrɔ palais kɔnɔna na mun kosɔn a kana kɛ salon ta ɲɔgɔn ye palais ka fa maaw ka dɛsɛ ka dɔn donc o de ye farankan ye donc doni kɔni o ye fu de ye warima ɲini maa fɛ donc a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an caya an ka bɔ video ninnu fana an k'u tigɛ k'u partager YouTube WhatsApp Facebook an bɛ se k'u lataga yɔrɔ yɔrɔ mun kosɔn maaw ka a sɔrɔ silamɛ kelen mana sɔrɔ a bɛ kɛ baraji de ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn ni a baraji ye. Inch'Allah an bɛ Ala deli Ala ka don kofɔlen yira an na nin ye ko daminɛ ni Ala sɔnna a bɛ to filɛliw la réseaux siraw kan Inch'Allah an bɛna continuer ka kibaruya tɔw lase aw ma fo ka taa se wagati kofɔlen ma ni Ala sɔnna.